Ko jɛnɛya ani dɔlɔmin juman ka jugu? N ko fila bɛɛ cɛ ka jugu, fila bɛɛ kabayira junubu, mais min ka jugu ni min ye, n delila k'a bahasu ka sɛgɛsɛgɛ, mais hakili t'a la. N bɛ sagi ka taa lajɛ. N sagira ka taa lajɛ, dɔɔnikɛbaaw y'u ɲininka u saba de la: jɛnɛya, dɔlɔmin, mayisiru, an b'a fɔ min ma juye, komi sɔbɔ. U ye nin saba dɔɔnikɛbaaw ɲininka nin saba la, juman junubu ka jugu ka tɛmɛ bɛɛ kan? Dɔɔnikɛbaaw ye min fɔ, u ye min jaabi, u ko jɛnɛya junubu de ka bon ka tɛmɛ fila in bɛɛ kan. Jɛnɛya junubu ka bon ka tɛmɛ dɔlɔmin kan. U ko hali n'i y'a lajɛ, hadu minnu fɔra, jɛnɛya ka hadu a ka gɛlɛn ka tɛmɛ dɔlɔmin ka hadu kan, janko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min furula. N'i ye jɛnɛya kɛ i furula, sabatiri kan i bɛ fara kɛrɛ ka faga de. Dɔlɔmin fana, o ka hadu ye busanya 80 de. Jɛnɛya filɛ, n'i ma furu, n'i ye jɛnɛya kɛ, sabatiri kan busanya 100 de don, ani k'i gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ san kelen kelen. Ko filanan, Ala ye jɛnɛya ni fulankafoya fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ: walladina la yad'una ma allahi ilaha akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama allahu illa bilhaqqi wala yajnun. Ko jɛnɛya, Ala ye jɛnɛya ni fulankafoya ni mɔgɔ faga fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ, min b'a yira ko a ka jugu. Min ye Safarini, ale fana ko, a ko a jina akbaru akbarul kabairi bada shirki wal qatl. Safarini a ko a jina akbarul kabairi bada shirki wal qatl, ko jɛnɛya, ko junububaw fana kunbaba de ye jɛnɛya ye, fulankafoya ni ani mɔgɔ faga bɔra la. Ko ni fulankafoya ni mɔgɔ faga bɔra la, jɛnɛya fana de ka jugu ni junubu tɔ ye. Donc ko jɛnɛya, an y'a ka hadu fɔ ani tiɲɛli min b'a la. Ni jɛnɛya sabatira mɔgɔ min kan fo ka t'i buruju, a lagosili tɛ bɔ i kan, a tɛ bɔ kabila kan. Bon, jɛnɛya bɛ kɛ sababu ye ka danbew fana ɲagambi, a bɛ danbew ɲagambi, ka dɔ kumantiya dɔ ka furu la k'a sɔrɔ furu dagara yɛrɛ, ka dɔ kɛ dɔ tiɲɛ la k'a sɔrɔ a t'a kan. A bɛ danbew de ɲagambi, tiɲɛli caman de b'a la. Donc laɲini ko jɛnɛya de ka jugu ka tɛmɛ dɔlɔmin kan. Mais u ko dɔlɔmin fana ka lahala dɔ bɛ se ka kɛ ka juguya ka tɛmɛ jɛnɛya kan. Global kɔni ka jɛnɛya de ka jugu ni dɔlɔmin, mais mɔgɔ dɔw fana ka dɔlɔmin bɛ se ka juguya ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw ka jɛnɛya kan. Masala, mɔgɔ min ye jɛnɛya ka si kɔnɔ siɲɛ kelen, tuubira ka bɔ a la. Dɔlɔminna dɔw fana bɛ se ka dɔlɔ in min, i bɛ duumɛ dɔlɔ in kan fo dɔlɔ in bɛ sama ka taa kojugu caman ma. U bɛ Usumana ka asiru nati min bɛ Nasayi kɔnɔ, Albani ko a sahalen don. Usumana buna Afana, don dɔ la, a ye kutuba kalan, a ko hadamadenw, a ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɔlɔ ma, dɔlɔ ye umul kabais, ko kojugu bɛɛ ba ye dɔlɔ de. Usumana bɛ kisa dɔ fɔ ko muso dɔ de don, ko ala ba ye, ko ala cɛ dɔ de don, ko ala batolangana, a bɛ ala bato kosɛbɛ, ala batolangana belebeleba de don. Muso dɔ bɛ yen, muso in b'a fɛ ka ala batola in fitina, ka lajarabi. Muso min don, a cɛ ka ɲi, muso ɲuman, a b'a ka so kɔnɔ, a b'a ka du kɔnɔ. A ye a ka ɛwà jɔnmuso, jɔndenni min b'a bolo, jɔnmuso, a y'a ci ko a ka taa batokɛla in wele, ko batokɛla in ka na, ko ale b'a fɛ ka batokɛla in kɛ ko dɔ seere ye. Jɔnmuso in taara batokɛla wele. U donna du kɔnɔ. N'u donna so min kɔnɔ, a b'o da sɔgɔ. U bɛ taa don so wɛrɛ kɔnɔ, a b'o da sɔgɔ. U bɛ taa don so wɛrɛ kɔnɔ, a b'o da sɔgɔ, fo u nana so laban na. Muso dɔ sigilen bɛ, a cɛ ka ɲi kojugu, muso ɲumanba. Aw muso in ko batokɛla in ma, a ko ne m'i wele seereya ko kama dɛ, n y'i wele min kama, i ka jɛnɛya kɛ ne nɔfɛ sisan. O y'a sɔrɔ muso in bɛ yen, kamalennin dɔ fana bɛ yen, dɔlɔ minan dɔ minan dɔ fana bɛ, o falen dɔlɔ. Ko saba, i b'o o dɔ la kelen de kɛ bi. I na jɛnɛya kɛ ne nɔfɛ, ou bien muru filɛ, i na nin denmisɛnnin min filɛ nin ye, i n'a faga, ou bien dɔlɔ filɛ, i na dɔlɔ min. Nin fila dɔ la kelen i tɛ bɔ, nin saba dɔ la kelen i tɛ bɔ yan n'i m'o de kɛ. A batokɛla in ko jɛnɛya in, o ye kojugu belebele, ne tɛ se k'o kɛ. Mɔgɔ faga, o ye kojugu belebele, ne tɛ se k'o fɛ, o tɛ se k'o kɛ. Mais dɔlɔ in, a bɛ se ka kasi kelen fa k'a di ma dɔlɔ la, n b'o min. U ye kasi fa k'a d'a ma y'o min, a ko a ye dɔ fara a kan. U ye dɔ fara a kan fo dɔlɔ in y'a bɔ a hakili la pewu. Tuma min a bɔra a hakili la, a ye jɛnɛya kɛ muso in nɔfɛ, a ye denmisɛnnin faga. Junubu saba in bɛɛ, a y'a bɛɛ kɛ. Donc nin tigilamɔgɔ ka dɔlɔ min, o bɛ se ka juguya ka tɛmɛ mɔgɔ ka jɛnɛya kan, min ye jɛnɛya kɛ ka siɲɛ kelen ka tuubi ka bɔ a la. Donc n'o kɔni tɛ, yawa, jɛnɛya junubu de ka bon ka tɛmɛ dɔlɔ kan, dɔlɔ fana ka junubu ka bon ka tɛmɛ juwe in kan. Dɔnnikɛbaaw y'u nati nin cogo de la. Ahan. N balimakɛ dɔ y'a ɲininkali kɛ ka bɔ Gawo, ko u ka misiri la, a kɛra lasara kɔfɛ, ko denmisɛnnin dɔ de fatura, u ya denmisɛnninw bɔ ka ka sɛnɛ ka taa su don, k'a fɔra ko lasara bɛ fitiri kɛ, sali tɛ. U taara su don, fitiri kɔfɛ u nana fara ɲɔgɔn kan ka sali a ka fatura kɔnɔ. Yala ni lahalaya ni? Bon, ko dɔw ko olu de banni de, denmisɛnnin dɔ de banna u fɛ lagasara kɔfɛ, k'u y'a ko ka kasanka, u taara su don, k'u ma salla kan, ko futuru ni lasara cɛ, lasara ni futuru cɛ, ko salli tɛ kɛ su kan, ko futuru sallilen de, k'u ko ka taa salli kaburu la. Ko nin bɛ cogo di? Ninnu ye jahili baara ni fɛndɔnbaliya baara kɛ. Salli bɛ kɛ su kan lagasara, lagasara kɔfɛ salli bɛ kɛ su kan. Wagati balilen minnu ka jan, salli bɛ kɛ su kan. Wagati balilen minnu ka surun, salli tɛ kɛ su kan olu de la. O ye wagati saba de. Ni tile kun bɔra, a b'a fɛ k'a bɔ, an tɛ salli su kan. An bɛ su salli bila fo tile bɛɛ ka bɔ ka dafa. O tɛ tɛmɛ miniti 10. Tile kun ka bɔ n'a bɛɛ ka bɔ, a tɛ tɛmɛ miniti 10 ɲɔgɔnna kan, ou bien 15 minutes. An tɛ salli su kan o furancɛni kɔnɔ, an b'a bila tile ka bɔ ka dafa. Ani wagati filanan, ni tile jɔra sankaba camancɛ la, inda jawal, ni tile jɔra sankaba camancɛ la coyi, o wagatini an tɛ salli su kan, parce que wagati surunin de don. Dɔnnikɛlaw ko tile ka jɔ sankaba camancɛ la, a n'a ka sankaba camancɛ bila miniti 5, n'a cayara 10, an bɛ se ka makɔnɔ kɛ nin, an tɛ salli su kan ni wagati furancɛni kɔnɔ. Sabanan, ni tile kun donna, a kun donna, a b'a fɛ ka bin, an tɛ salli su kan wagati fo ka taa tile bin ka dafa, parce que o fana ye wagati kunkurunin ye, o fana tɛ tɛmɛ miniti 10, miniti 15 ɲɔgɔnna kan. Salli tɛ kɛ su kan nin wagati ni saba dɛ. Mais lasara kɔfɛ, salli bɛ k'a kan. Fajiri sallilen kɔfɛ, salli bɛ k'a kan fo ka taa jawalu kɛ. Lasara kɔfɛ, salli bɛ k'a kan. U ye kataw kɛ nin ye, mais a kataw, tant que u taara salli a kaburu kan, salli kɔfɛ, futuru kɔfɛ, taara salli kaburu kan, baasi t'a la. Ni salli ma kɛ su min kan, an bɛ se ka taa salli a ka kaburu kan. Donc mais ye min kɛ, u ye kataw kɛ, u ye filibantiya baara ni jahili baara kɛ. Salli bɛ kɛ su kan lagasara kɔfɛ, salli tɛ kɛ su kan nin wagati saba de la, wagati kunkuruninw de don. Kɔfɛ, an balima wɛrɛ y'a ɲininkali kɛ, a sigilen bɛ burusu kɔnɔ, ko gɛlɛya b'a kan. A muso, alhamdulilayi, a y'a sunna ta, sunna dafalen, ni muso somɔgɔw ye farika mɔgɔw ye. U taara, u bɛ muso nani k'a buruja k'a danga, ko Ala k'a danga tant que a ma sunna nin bila ka kɛ bidiya mɔgɔ ye, wa k'a kana sigi. Donc fila fila bɛ ka don muso hakili la. Se ka wasiya min di, se ka sabati cogo min sunna kan? Ale ka muso don wa? A ka muso don, a yɛrɛ ka muso don. Ko dɔw ye ɲininkali kɛ ko ale ka muso, a ye sunna de ta, alhamdulillah, mais min ye muso ka kabila mɔgɔw ye, olu bɛ tariqaw de kan, sunna mɔgɔw tɛ. Bon, u b'a fɛ ka muso in nani, u bɛ muso in danga, u b'a fɔ ko muso kana se olu ma. An bɛ bilasirali jumɛn kɛ muso ye o la? An bɛ bilasirali min kɛ muso ye, an bɛ muso ye, an bɛ duwawu de k'a ye fɔlɔ, Ala k'a ɲɔgɔnna caya musow cɛ la. Muso minnu ni a ka kabila tɛ sunna kan, a kelen bɛ sunna ta ka kabila la, Ala k'o ɲɔgɔnna cara caya. Ayiwa, sunna fana y'o ye dɛ. Ni ciden ko sallallahu alaihi wasallam, bada al-islam qariban wa sayaudu qariban kama bada fatuba li qurabai. Ciden ko ni silamɛya daminɛna tungarankeya de la, a daminɛtɔ minnu y'a ta u tun ka dɔgɔ, fanga t'u la, lajaba ni gɛrɛntɛ ni tɔɲali, a kumalama tɔɲali kumalama na a kɛwalema bɛɛ dar'u kan. A ko silamɛya daminɛna o cogo de la. Ayiwa, ko ni silamɛya ba sagi diɲɛ laban ka kɛ o cogo kelen de la fana. Ni mɔgɔ min ye ni silamɛya ta, i ye sunna ta ka tawhidi ta, i bɛ kɛ dunan de ye i ka kabila cɛ la. Bonya t'i kan, karama t'i kan, nalinu de b'i kan, danga de b'i kan. Mais ciden ko o kurabaw, mɔgɔ minnu o wagati n'u bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka sunna la, a ko arijanna bɛ olu de ye dɛ. A ko arijanna bɛ olu de ye. N b'a fɛ ka juman fɔ ni hadisa iriwaye caman b'a la. Tuma min ko ciden ma, ni kurabaw ni tungarankew ni mɔgɔ fitinin ni tɔɔrɔ b'u ka sunna kama, mɔgɔ sugu juman dɔ a bɛ hadisa iriwaye kɔnɔ, hum nuja'u min alqabaili. Ciden ko mɔgɔ fosi fosilen de don ka bɔ kabilaw la ka fara ɲɔgɔn kan. I b'a sɔrɔ kabila dɔ bɛ yen, mɔgɔ kelen de kɛra sunnamɔgɔ ye ka fara sunnamɔgɔw kan. I b'a sɔrɔ kabila dɔ bɛ yen, sunnamɔgɔ yɛrɛ hakika mɔgɔ fila. I b'a sɔrɔ kabila dɔ bɛ yen, mɔgɔ saba de bɔra olu kɔnɔ ka kɛ sunnamɔgɔ ye. Nuja'u min alqabaili, jamaw de don, u fosi fosira ka bɔ kabilaw de la ka fara ɲɔgɔn kan. Sunna ye nin de, i kelen bɛ fosi ka bɔ kabila la, a bɛɛ bɛ tariqa kan, a bɛɛ bɛ bidiya kan, a bɛɛ bɛ laada jugu kan, Ala bɛ kanu k'i kɛ sunnamɔgɔ ye. Sunna taabolo ye nin ye. Ciden ko yata ala nasi jaman alqaim ala dinihi kalqabd ala jamr. A ko wagati bɛna hadamadenw ma, ni mɔgɔ min ko i bɛ jɔ i ka diinɛ tiɲɛ kan ka nin sunna ta, ko a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo. Mais kani ka tasuma kami a digirila cogo o cogo, ciden ko i kana bila dɛ, a mina de fo ka taa sumaya i tɛgɛ, a mina de fo ka taa sumaya i tɛgɛ. Ciden y'a fɔ hadisa wɛrɛ la, a ko ni mɔgɔ min ye nin sunna ta diɲɛ laban, inna min ayamikum aya inna min amamikum ayamu sabri alqaim ala dinihi ala misli ma antum alayhi lahu ajru khamsina minkum. Ciden ko a ko tile bɛ aw ɲɛ sɛbɛw, olu ye sabali tilew de ye, olu ye sabali tilew de ye. O tilew mɔgɔ minnu bɛ jɔ a ka diinɛ tiɲɛ kan ka diinɛ baara komi aw ka sɛbɛw b'a kɛ ka kɛ cogo min, aw sɛbɛw ka mɔgɔ 50 baraji de bɛ di o ma. A u ko wa ciden olu yɛrɛ ka mɔgɔ 50 b'an kan, a ko aw ka mɔgɔ 50. An filɛ wagati laban min na, an bɛ diɲɛ laban min na, an ka jamana ninnu kɔnɔ, kabilaw kɔnɔ, ni mɔgɔ min ye nin sunna ta ka jɔ n'a ye, muso k'i farikolo yɔrɔ bɛɛ sutura, ɲɛdaw sisotiw ni gaw k'u dɔn. N'i bɛ bɔ yan fɛ, dɔw bɛ a ɲɛ komi komi la yan fɛ, dɔw b'a nɛn bɔ yan fɛ, dɔw b'i nani yan fɛ, dɔw b'i danga yan fɛ. Ni saburula ka i mun yɔrɔ ka se, i b'o ka mɔgɔ 50 baraji de b'i ye. Hadisa dɔ la, seerew ka mɔgɔ 50 seeresu baraji de b'i ye. Albani hadisa in sa. An bɛ min fɔ an balimamuso ye, a ka sabati a ka sunna ka komi kulu, foyi kana yɛrɛ yɛrɛ, foyi kana jogojogo, foyi kana lamaga, a ka sabati. Sunnamɔgɔ y'o de. Ahli sunna wal jama sabatu de ye, simatuhuma sabatu ala lihaqi. Sunnamɔgɔ yɛrɛ ka taamasiyɛn de, u ye tiɲɛ min ta, u ye diinɛ min ta, u bɛ sabata ka de, saya t'u bɔ a kan, foyi t'u b'u ta kan. Simatu ahli sunna asabatu ala lihaqi. Sunnamɔgɔw ka taamasiyɛn de, u y'u ka tiɲɛ min ta, fula fula t'u bolo, fitinɛ t'u b'u cogo la. Diɲɛ ɲagamira, fitinɛ t'u bolo, sunnamɔgɔ bɔ a cogo la, a bɛ min ka bɔ de kan. Bi a ye min fɔ a b'a kan, fitinɛw nana cogo cogo, balawu nana cogo cogo, sini n'i y'a ɲininka a b'o kan. O de sunnamɔgɔw kan dɛ, talawolo t'olu bolo, couleur caman tigi tɛ sunnamɔgɔ ye. An balimamuso, Ala ka n'a dɛmɛ a ka sabati, a ka sabati a ka sunna kan, a ka sabati a ka diinɛ kan. Wali aqibatu lil muttaqin. Naninu nali bɛ fɔ a ye, dangali dangali bɛ fɔ a ye. A dusukun ka kalasi, a ka sabati, a bɛɛ bɛ saba ye baraji ye. Mɔgɔ mɔgɔ b'a nani, mɔgɔ mɔgɔ b'a danga, a nani ni nani o tigi bolo, a danga danga o tigi bolo, jurumu dɔ bɛ saba ye. Et puis Ala b'ale de dɛmɛ kan han. La tazalu ta'ifatu min ummati jahirina ala al-haqqi la yadurruhum man khalafahum wala man khajalahum hatta yati amru lahum wala zalika. Ciden ko jamakulu tɛ wuli ne ka mantonw la n'u bɛ tiɲɛ kan, Ala b'u dɛmɛ u ka tiɲɛ kan fana han. Mɔgɔ min b'u sɔsɔ o, mɔgɔ min b'u dɛmɛli to ye o, mɔgɔ min b'u yɛrɛ tigɛ la, o tɛ foyi tɔɔrɔ ma fo ka taa kiyama diɲɛ wuli surunya. U b'o cogo de la fo ka taa diɲɛ wuli surunya, u b'o cogo de la. An balimamusow, a y'a jija dɛ, a y'a jija a ka nin sunna ta, a ka sabati sunna in kan. Et puis min furula, e bɛ sunna hakika kan, ni cɛ tɛ sunna hakika kan, i jija i ka kɛ muso ɲuman ye ka feere kɛ k'a yɛlɛma k'a fari kan i ka sunna la. N'a bɛnna cɛw ma sunna t'u bolo, u kana bɔ a ka sunna kan dɛ. Aw de ka cɛw sama k'u don sunna kɔnɔ. Cɛ si kana aw sama k'a ka hijabu bɔrɔdɔ ka bɔ aw la. Cɛ si kana aw sama k'a ɲɛda tugunɛw bɔ aw la. Cɛ si kana aw sama i ni sisoti minnu sera ma, i ni ga minnu sera ma, n'a ko a b'i bɔrɔtɔ k'i b'o de kɔnɔ. Feere bɛɛ kɛ i ka to i ta kɔnɔ, ni a ma ɲɛ i ka furu sa, i ka bɔ a bolo. A kan'i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka lahara tiɲɛ. A kan'i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka lahara tiɲɛ. A ye sabata ka diinɛ kan, a ye sabata ka sunna kan. Ayiwa, ni min ma don furu la, fɛɛrɛ kɛ muso cɛ o cɛ tɛ min tawhidi nin sunna kan, ala faamu salafu sali, i yɛrɛ ɲin'a ye. Cɛ se tɛ nin sunna hakika kan. Ciden y'o de fɔ, ja atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu. N'i bɛ furu cɛ min na, a lajɛ ka kɛ sunna mɔgɔ ye sanni ka don, a lajɛ ka kɛ jogo ɲumantigi sanni ka don, sinon a b'i ka hijabu fara ka bɔ i la. A y'a janto o la dɛ. Ni muso muso ye nin sunna hakika ta, i ye tawhidi hakika ta, i bɛ don yɔrɔ min, o kɔlɔsi dɛ. Ka taa don cɛ kunta dɔ fɛ, aa ni hijabu bɔ sa, aa ni ɲɛ datugulan dɔ bɔ, k'i halaki diɲɛ, k'i halaki lahara. O cɛ kuntan sugu, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma dɛ. Donc an bɛ min fɔ, Ala ka na sabati. Donc mɔgɔ ka nalini, mɔgɔ ka dangali, o kana foyi tɔɔrɔ ma. An bɔra cidenw yɛrɛ ta la o. Hali bi min fɔra ciden yɛrɛ ye, hali bi yɛrɛ dereso la, a ka ca o. Makankaw ye min fɔ ciden yɛrɛ, o y'a sanse wa? U ko réunion yɛrɛ kɛra k'u ka fɛn saba dɔ la kelen kɛ ciden na. U ka a siri so kɔnɔ ka datugu a da la, ou bien u k'a bɔ Maka k'a gɛn a ka taa kunfɛ, ou bien u k'a faga. Nin si ma fɔ, nin bɛɛ kɛra ciden ye. N ko ciden k'a to alikaba kɔrɔ don dɔ la, a bɛ sali. U ye ciden salitɔ ye dɔrɔn, a sujudutɔ, a birilen pour b'a kɛ ka tɔɔrɔ a ka diinɛ kama. Ko karisa ka ɲaamɛ, ko a jiginna. Ɲaamɛ jiginnen, den foroko min bɛ a n'a ka ji salaka n'a ka ɲama, jɔn bɛ se k'o ta? Dɔ taar'o ta ciden sujudutɔ, u y'a bɛɛ bila a kan alikaba kɔrɔ, yɔrɔ min ye yɔrɔ hɔrɔnmalen ka tɛ yɔrɔ bɛɛ kan. Ciden sujudutɔ alikaba kɔrɔ, taara ɲaamɛ kɔfɛla ji salaka den bɔra min na, k'o na u bɛɛ ɲɔni k'u da ciden kan a sujudutɔ, hali a dɛsɛra ka wuli. Mɔgɔ si tɛ se ka maga ciden na cɛw la fana k'u bɛ taa ɲɔni ka bɔ a kan. A y'a sɔrɔ a denmuso Fatumata fitinin, Fatumata de taara k'u ɲɔni ka bɔ a kan. A y'a ta bila tuma min, Abu Talibi a binankɛ y'a wele. Kurɛsi taara ka fara ɲɔgɔn kan Abu Talibi fɛ ko hɛ, i balimakɛ den wele. Mɔgɔ si ma na ni tɔɔrɔ ye a ka kabila la, mɔgɔ si ma na ni sinji tigɛ a ka kabila la, mɔgɔ si ma kojugu lase a ka sinji ma ka Mamadu bɔ. A wele, an n'a ka kuma. U ye so fa te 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 te. Abu Talibi ye ciden bila, a ye ci dɔ ci ka taa ciden ma ko a kana. A nalen, sigiyɔrɔ dɔ bɛ Abu Talibi kɛrɛfɛ. Abu Jahali b'a dɔn ni ciden nana, a bɛ taa sigi Abu Talibi kana hinɛ la ka dɛmɛ. Abu Jahali y'a pan, a taara sigi o sigiyɔrɔ la pour ciden kana sigi binankɛ in kɛrɛfɛ. Ciden nana, a y'a sɔrɔ so fara tewu, ciden sigira da la. Ayiwa, Abu Talibi ko n balimakɛ denkɛ ye, ne sɛgɛnna, e sɛgɛnna, ayiwa i ka mɔgɔw de filɛ ka na dɛ. U ko i bɛ ko min na, ko mɔgɔ mana ni sinji tigɛ ni tɔɔrɔ ye a ka kabila la ka e bɔ, ko i bɛ ka weleli min na Ala kelen pewu ka bato, ko n'a y'a sɔrɔ nafolo ko de b'i la, ko i ka nin ko dabila, ko u bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan, e bɛ kɛ nafolotigi ka tɛmɛ Kurɛsi bɛɛ kan, i ka nin ko dabila. A ko bɛ ni muso ko de b'i la, Ko Kurayisi bɛ lajɛli kɛ, muso min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan, an b'o d'i ma, i ka nin ko sugu bila. N'a y'a sɔrɔ e b'a kɛ ka nin kuma minnu fɔ, jinɛ setani dɔ b'i nɔfɛ, an bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan k'i furakɛ, mais i ka nin ko sugu bila. Ciden ko, a ko nafolo ko t'ale la, muso ko t'ale la, jinɛ setani t'ale la. Walahi, n'i ye tile jigin k'a don tɛgɛ fara kɔnɔ, han, ne bɛ nin dawa min na, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara kan, n t'a dabila fo ne ka sa, ou bien diinɛ in ka diinɛ bɛ sanfɛla sɔrɔ. T'a dabila dɛ. Ni nin de bɛ to a kun kɔrɔ, ou bien nin diinɛ in bɛ diinɛ bɛ sanfɛla sɔrɔ, Ala kelen pewu ka bato dugukolo kan. Tuma min Abu Talibi y'a dɔn tiɲɛ la ciden sabatilen b'a ta kan, ayiwa, a ko n balimakɛ denkɛ, e fana ka taa i ta la fo ka taa ne fana don dugu jukɔrɔ, n t'i labila mɔgɔ si ye. Sunna min ye nin de ye, a ye sabati de. Ni nɛnini ni nin sabuteli ni nin dangali, a tigi b'a yɛrɛ de danga. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ko k'o ye hijabu de ta, k'o ye sunna de ta, ko a bɛ nani, ko a bɛ danga, a ka danga bɛ saga yɛrɛ ma. N ko ciden y'o fɔ, a ko n'i ye mɔgɔ danga, ma danga ko kɛ, danga bɛ taa sanfɛ. Ni danga taara sanfɛ, a bɛ sagi, a bɛ sagi ka jigin. N'i ye mɔgɔ min danga, Ala b'a sagi ka jigin. N'i ye mɔgɔ min danga, n'a y'a sɔrɔ i ye danga ko kɛ, danga in bɛ da dɔw la. N'a y'a sɔrɔ a ma danga ko kɛ, danga in bɛ munumunu ewa dugukolo kan, n'a ma don yɔrɔ sɔrɔ, a bɛ taa don yɛrɛ la, a bɛ sagi ka taa don yɛrɛ la. U tigi b'u yɛrɛ de danga koyi. Mɔgɔ mɔgɔ ye diinɛ de ta ka nin sunna ta, min b'i danga, a y'a yɛrɛ de danga. A bɛ danga o, a y'a yɛrɛ de danga. N'e ma danga ko kɛ, a ka danga bɛ saga yɛrɛ ma. I kan'i ka sunna bila, i kan'i ka tawhidi bila, sabata kan. O kɔfɛ, an balima wɛrɛ y'a ɲininkali kɛ ko u ka dugu la, ni sanko gɛlɛyara, musow ni dugu mɔgɔw, u bɛ mugan muganw ni ɲɔw ni kabaw fara ɲɔgɔn kan ka na misiri la ka di morikɛ ma, ko ale de bɛ Ala deli. Kuma dɔ la, a bɛ Ala wele, foyi tɛna, ala fiɲɛ yɛrɛ kalama yɛrɛ tɛna, kuma dɔ la yɛrɛ, kuma tɛ fɛn wɛrɛ. Donc gɛlɛya b'u ka o ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni n ye min fɔ, ko olu ka dugu la, ni sanji gɛlɛyara, ko musow ani ewa mɔgɔw tɔ, mɔgɔw kelen kelen bɛ taa misiri de la, kelen kelen bɛ mugan mugan bɔ. Mori dɔ bɛ yen, u bɛ di o de ma, ko ale bɛ sanji Ala deli, sanji bɛ na. Ko a dɔw la, lajarabi bɛ se ka kɛ, sanji bɛ na, a dɔw la hali fiɲɛ tɛ wuli. K'o bɛ cogo di? Bon, an bɛ min fɔ, n tɛmɛna nin kɛrɛfɛ n ka kutuba la, sanji gɛlɛya filɛ burusu la fan bɛɛ. Sira kelen, Ala y'o o de kɛ, silamɛ sariya y'o de d'a ma. Ni sanji gɛlɛyara, an ka sanji ɲini n'a ye, salatul istisqa, salatul istisqa. Ni sanji gɛlɛyara, an ka bɔ ka taa sali ka Ala deli sanji kana. U bɛ filanan, alimami minbari kan, n'a ye kutuba kalan, a bɛ se ka tɛgɛ ja ka duwawu kɛ, Ala bɛ sanji nati cogo min. Jama min sigilen bɛ misiri la, a bɛ se ka tɛgɛ ja, sanji bɛ ɲini nin cogo fana la. Ciden ye sanji ɲini nin cogo la Madina, ani salatul istisqa, ka duwawu kɛ. N balimaw, nin sanji min filɛ nin ye, wa yunazzilu alqaisa, Ala kelen pewu de bɛ sanji jigin. Sanji kisɛ kelen tɛ hadamaden bolo. Sugunɛ min yɛrɛ bɛ e yɛrɛ la fɔlɔ, ni Ala y'a kale san'a ka bɔ, wɔsiji dan dɔn. Sanji kisɛ kelen bɛ e de bolo. Bandiw bɛ diɲɛ kɔnɔ, dajaliw bɛ diɲɛ kɔnɔ, dalinaw ni dilinaw, mɔgɔ fili bantu bɛ mɔgɔw fili, olu de ye jamana faw fa tewu tewu tewu, ko olu bɛ sanji wele. Mun na tilemafɛla la i tɛ sanji wele? I bɛ sanji wele kɛ bila ka samaya kɔnɔ cogo di ni sanji b'i bolo? A bɛ samaya kɔnɔ cogo di ni sanji b'i bolo? A ye jamana in san wa tilemafɛla yɛrɛ kana kɛ Mali kɛ ni sanji kisɛ kelen b'aw bolo. Ɛ, suratul waqiya kɔnɔ, tuma min Ala ye se ji fɔ, a ko a anjalitumuha min almujni, a antum anjalitumuha min almujni, min almujni am nahnu munjilun. A ko aw de ye nin sanji jigi k'a bɔ kabanɔgɔ kɔnɔ wa, ou bien ne Ala de y'a jigi? Ala de bɛ sanji jigi, bɛ danfɛn de bɛ hadamaden bɛ sanji di, sanji kisɛ kɛlɛ. O ma tadri nafsi inna aya aba wa yunazzilu alqais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsi bi ayi ardi tamutu. Aya kun fɔlɔ, han, inna Allaha indahu ilmu sa'atin wa yunazzilu alqaisa mafatihul ghaib. khams. Ciden ko ko dogolen ko duuru, ko dogolen, ko dogolenw u kunbaba ko duuru de don, danfɛn si tɛ ninnu u dɔn Ala tɛ, u tɛ danfɛn si bolo ni Ala tɛ. Inna Allaha indahu ilmu saa. Diɲɛ bɛ wuli don min, danfɛn si a dɔnni tɛ danfɛn si bolo ni Ala kelen pewu tɛ. Wa yunazil al-qais, wa yunazil al-qaisa. Sanji jigilen tɛ, sanji jigili tɛ danfɛn si bolo ni Ala kelen pewu tɛ. Sanji kisɛ kelen a tɛ danfɛn si bolo ni Ala kelen pewu tɛ. Wa ya'lamu ma fil arham, min ye musoma kɔnɔma depuis ni maniji tɔnina denson kɔnɔ, den bɛ kɛ min ye, sitigi don sitigi tɛ, arijanna den don jahanaba den don, Ala de b'o dɔn. Wa ma tadri nafsi maza taksibu gada, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini. Wa ma tadri nafsi bi ayi ardi tamut, mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ sa yɔrɔ min. Ninnu donni Ala de kɛrɛkɛrɛ n'u ye. Donc sanji kisɛ kelen tɛ mɔgɔ bolo. Ayiwa, an ka burusuw la, dɔw ka sanji ɲini cogo ye jumɛn ye? Ka dundun ta. Dundun bɛ fɔ musow ni cɛw bɛ ɲagami, u bɛ bɔ k'olu bɛ dugu munumunu ka balawu fara balawu kan. A bɛ sanji dɛsɛ min na, aw bɛ Ala sɔsɔ de ye sanji dɛsɛ lase aw ma, aw bɛ Ala sɔsɔ wɛrɛ fara o kan. Dundun fitinin min yɛrɛ filɛ min ye, n'u b'a gosi hali kɔɲɔ la k'o gosi yɛrɛ, o ye haramu ye fɔlɔ. O dundun sugu yɛrɛ foli ye haramu ye. Janko cɛw ni muso ka ɲagami ɲɔgɔn na, k'aw bɛ yaala ka dugu munumunu ka boli ka Ala sɔsɔ. Ala sɔsɔ de bɛ na ni Ala ka sanji ye. Ala sɔsɔ o de bɛ se ka sanji bɔ Ala fɛ ka na n'a ye. Ni ale hali ni Ala y'a dɔw bɔ a sira fɛ, isidiraji dɔ lajarabi n ko ni dajali ko ni sanji kana sanji bɛ na, Ala b'a fɛ yan ko kafiri de don. Mori sanji ewa u bɛ taa mɔgɔ dɔ fɛ ka 20,000 ta, hali o don dɔw y'a fɔ n ye, n tɛ dugu tɔgɔ fɔ, k'olu ka dugu k'u ye 20,000 de ta ka dugu dɔ tɔgɔ fɔ, k'u taara o dugu in na ka 20,000 di a tigi ma ko a bɛ sanji wɛlɛ. Mɛ o yɔrɔnin kelen bɛɛ u taara 20,000 di min na, kɔrɔkɛ y'a wele n sigilen, a ko karisa mun na e ye mɔgɔw ka wari minɛ ko sanji bɛ, sanji bɛ e bolo, a t'e bolo, a t'i fa bolo, a t'i ba bolo, a t'i kabila bolo, a t'i ka buruju bolo, i bɛ mun bandiya la ten ka wari wari mun ye? A ko Ala de ta ye sanji, mɛ ne mu wele o nana ne ma dɛ, ko ne mu wele koyi, sinon sanji tɛ ne bolo, sanji Ala de ta ye, mɛ ne ma ciw bil'u ma dɛ, u yɛrɛ de nana. Aw bɛ mun bɛ t'o sɛgɛrɛ, de tɛ fɛn kalama o, u tɛ foyi la, wali wali don ni bandiya tɛ. Sanji de bɛ mɔgɔ bolo, dɔw cɛw ni musow na wele k'olu bɛ munumunu ka sanji ɲini, dɔw bɛ taa wari bɔ ka taa a di mɔgɔ ma ko sanji b'a bolo, ko sanji welelaw k'u bɛ sanji na, sanji de b'a bolo, ale yɛrɛ ka sugunɛ y'a ta ye fɔlɔ, a daji y'a ta ye fɔlɔ, daji min b'a da la a ta tɛ, janko sanji. Bon, nin bɛɛ ye mun ye jamana kɔnɔ? Diinɛ de ma faamu. N'u ko Mali ye dɔnni jamana ye, ko silama jamana don, dɔnni sugu min don, silama sugu min don, n'u m'o de faamu. Silamɛya min ni e ma Ala ni danfɛn bɔ ɲɔgɔn na, o ye silamɛya sugu jumɛn ye? Sanji bɛ Ala bolo, sanji Ala de bɛ sanji nati, danfɛn bɛ se ka sanji nati. Mun fana wɛrɛ bɛ yen, n y'a mɛn o dugu kelen min ye nin kɛ, a ka mɔgɔ y'a fɔ n ye k'u ko ayiwa mɔgɔ kelen kelen ka sawu 5 bɔ, ko kɔnɔ min nana k'u ka taa mɔgɔ dɔ fɛ ko a ka kɔnɔ da minɛ. N ko kɔnɔ da y'aw de ta ye, ni se bɛ aw ye kɔnɔ nana mun na? A y'a bali a kana kɛ, ni se bɛ aw ye a bɛ kɔnɔ bali a kana de, ni kɔnɔ nana a da bɛ aw de bolo. La hawla wala quwwata illa billah. Nin jamana Ala ka hinɛ jamana in na koyi, Ala ka hinɛ jamana in na ka taa ko bɛ karamɔgɔw bolo jamana in kɔnɔ dɛ, karamɔgɔ minnu b'u danbe ka taa sunna ma, ko b'aw bolo nin jamana in kɔnɔ, ni jɛnɛya wajuli ni dolomi wajuli ni fɛn wɛrɛ tɛ, fo tawhidi de ka faamu jamana kɔnɔ. Tawhidi de ma faamu jamana kɔnɔ, o ɲɔgɔnna kasara belebeleba tɛ ɲin jamana in kɔnɔ. Ala ni foyi ma bɔ ɲɔgɔn na ka kɔnɔ damina, u bɛ ka taa sanji wele. A dɔw fana na taa to ɲɔgɔn ka misiri kɔnɔ k'olu bɛ kuranna jigin ka sanji ɲini n'a ye, dɔw n'a ta dalayilu kayirati kalan k'olu bɛ sanji ɲini n'o ye. Nin bɛ fili bantɛ ni jahiliya bɛ jamana in kɔnɔ, a bɛ fili bantɛ, a bɛ jahiliya, a bɛ fɛn dɔnbaliya. Ko kalan jamana, a ye mun kalan? Kalan jumɛn y'aw bila nin na? A tɛ fikihu la, a tɛ kuranna kolo la, a tɛ hadisa la. Kalan jumɛn y'aw bila nin na? Kalan si ma mɔgɔ bila nin na, a bɛ jahiliya ni filibantiya jamana kɔnɔ ni laada jugu dɔrɔn. Dɔw fana ta ye mori ganaya de ye, u n'a walaha dɔ sɛbɛn ka katimu k'a kan, kuranna ka sɛbɛn wala ka katimu dɔ k'a kan ka taa bila tile la, ka taa kuranna yɛrɛ bila tile la fɔlɔ k'o bɛ sanji nati. La hawla wala quwwata illa billah. Wama asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Sanji dɛsɛ, sanji dɛsɛ, masiba masiba y'aw sɔrɔ, junubu de filɛ ka nin sanji dɛsɛ lase aw ma. A caman de bɛ Ala bolo koyi, a tɛ ba ni n'i y'a ye a mana a ka junubu de don. Jahara al fasadu fil ardi, jahara al fasadu fil barri fil barri wal bahri bima kasabat aydi nas liyujiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'una. Ala ko tiɲɛli bangera dugukolo ko kana kan, tiɲɛli bangera bajiw la, bajiw jiw nagasira, jɛgɛ minnu bɛ bajiw kɔnɔ u nagasira, dugukolo ka falen pewu, yiriba caman bɛ binna. Dugukolo min hali an minnu ye denmisɛnninw n'an taara yɔrɔ dɔ la an tɛ se ka don a la, tun min b'a la i kelen tɛ se ka don a la, a bɛɛ kɛra kɛnɛjɛ pasi ye sisan. Mun y'a kɛ? A ka jurumu, hadamadenw ka jurumu. Ni Ala ko m'a bɛɛ kɛ fɔlɔ dɛ, ni nin yɛrɛ kɛ de k'aw la nɛnɛ b'a ka jurumu dɔ de la fɔlɔ, a ka saga kɔ. Nin ye na nɛnɛ de ye fɔlɔ pour a ka saga kɔ. Mais hali bi ni ewan ko suguw filɛ, a bɛ hadamadenw bila furankafoya ni fɛnw de la. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka hakiliman d'a ma. Mori minnu bɛ nin dugu kɔnɔ mugan mugan bɛ d'o ma, a bɛ bandi ni wali nafolo dun na. Min bɛ sigi de ko ale bɛ sanji wele, kisɛ kelen t'a bolo, bandi wali nafolo dun na. Minnu bɛ taa fara ɲɔgɔn kan u k'a ka kuranɛ de jigin, a bɛ bidiya la, a bɛ haramu la. Minnu bɛ dundun de ta, musow ni cɛw bɛ ɲagami, a bɛ Ala sɔsɔ la. Muso yɛrɛ ka bɔ tɛ yɛrɛ hijabu tɛ, farikolo suturalen tɛ yɛrɛ, i bɛ haramu ni jurumu la fɔlɔ. Janko i ka bɔ k'e bɛ dugu munumunu ka sanji ɲini. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ahan. Bon, ko an bɛ bilasirali jumɛn kɛ k'olu ka misiri la, fɔnkɔɲɔgɔnya dɔ bɛ yen min ye ka hijabu don cɛw ni musow cɛ. Mɔgɔw ko hijabu ka don cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, ko alimami ko ayi, hijabu tɛ don cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ parce que a tun tɛ ciden tile la. A ye tiɲɛ fɔ, ciden tile la hijabu tun tɛ cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ciden ka tile cɛw de bɛ misiri kɔnɔ sisan wa? Ciden ka tile musow de bɛ misiri kɔnɔ sisan wa? Fo mɔgɔw ka ko dɔ faamu. O de y'a to nin kɛso sera lejina da'ima libosilimɛ, nin kɛse sera u ma. U ko ciden tile la hijabu tun tɛ musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ciden tile ka cɛw Ala ye siranya min tun bɛ, ani ciden tile ka musow Ala ye siranya min tun bɛ, ani musow tun bɛ taa misiri la cogo min, a n'an ta tɛ kelen ye. Ni kura min filɛ an kan, an bɛ komi an bɛ tile kɔnɔ, a tun bɛ ciden tile la. Ciden tile la misiri ye dibi de, sufɛla misiri ye dibi de, kuran tɛ, hali lanpa ɲɛnama t'u bolo, misiri kɔnɔ ye dibi de. Anw ka misiri kɔnɔnaw kɛra sufɛla kɛra komi tilefɛla, yeelen bɛ fan bɛɛ. Donc wagatiw tɛ kelen ye nin yɔrɔ la, wagatiw tɛ kelen ye. Dɔnnikɛbaaw ko hijabu ka don musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, baasi t'a la. An ka wagati cɛw ani ciden ka wagati cɛw tɛ kelen ye, an ka wagati muso ani ciden ka wagati musow tɛ kelen ye. An ka musow bɛna misiri la cogo min ani ciden tile misiri musow bɛna misiri la cogo ko kelen tɛ. An bɛ hali an ba Asetu tile don dɔ la, an ba Asetu ko a ko musow filɛ ka taa misiri la cogo min, ni ciden tun ye nin ye, a tun bɛ musow bali misiri la ta la. O y'an ba Asetu tile ye, anw tile in tɛ dɛ. Depuis an ba Asetu tile, ciden fatulen kɔfɛ, a ye musow ye u bɛ taa misiri la cogo dɔ la. A ko musow filɛ ka taa misiri la cogo min, ni ciden tun ye nin ye, a tun b'u bali misiri la ta la. Anw ta don. Donc ninnu tɛ fɔnkɔɲɔgɔnya ko ni sɔsɔli ko ni kɛlɛ ko ye. Donc alimami ka bila u ka hijabu bila cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ. Lejina dayima ye fatawa kɛ n'o de ye. Bulon rahimahullah tuma min ye u y'a ɲininka, a ye fatawa kɛ n'o de ye. A ko an ka wagati ni ciden ka wagati, an ka misiri ni ciden ka misiriw cogo tɛ kelen ye. Yeelen de bɛ anw fɛ, yeelen tun t'olu ka misiriw la. A wagati musow ani awa sisan musow tɛ kelen ye, a wagati cɛw ni sisan cɛw tɛ kelen ye. Donc baasi t'a la, hijabu ka don cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. Ko muso ka gan don u bɛ siso tɛ wajibi don, u bɛ mustahabu. Muso wajibi don i ka wali cɛw ɲɛ kɔrɔ, i k'i tɛgɛ fara fila datugu, i k'i sen fara fila datugu, o ye wajibi de i kan. Bon, n'i tɛ se k'i ka hijabu janya k'u datugu, k'u datugu ni sisoti ye, wajibi de i kan i ka tɛgɛ fara walicɛw kana ye, i sen fara walicɛw kana ye. E ma hari musow ye, tant que u senw tun datugulen don, musow ka fini tun bɛ fufu nɔfɛ ni ɲɔgɔnya kelen tɛ. Parce que tuma min ciden ko cɛw k'u ka muso bila, cɛw k'u ka finiw bila gɛlɛnkala camancɛ la, muso dɔw ye ciden ɲininka ko musow ta don. A ko yurqina sibira, a ko aw musow ka taa fufa yɛrɛ nɔfɛ sibiri ɲɛ kɛlɛ. Muso yɛrɛ dɔw de ko ciden ma inja tankasifu aqdamahunna. A ko ciden, ni muso y'u ka fini fufu yɛrɛ nɔfɛ sibiri ɲɛ kɛlɛ, an taamatɔ n'an ka fini dir'o la kala la ou bien ewa kabakuru, an senfara bɛ bɔ dɛ. Awa ciden ko yurqina jira, a ko musow ka fini fufa yɛrɛ nɔfɛ nɔngɔ kɛlɛ, ɲɔngɔnya kɛlɛ, i fini fufu nɔfɛ, fɛn kana far'o kan dɛ. Musow ta ye o de. O de y'a to fɔlɔ la, hali ni musow nana, u sen suturalen don, ni masiri bɛ muso sen na, a tɛ ye. Mais n'u bɛ tɛmɛ cɛw kan, u b'u ka sen kɛ ka dugukolo ta pour masiri min b'u sen na, cɛw n'a kan mɛn. Ala ko wala yadribuna bi arjulihinna liya'lama ma yukhfuna min zinatihinna. Ala y'u balo o yɛrɛ la. A ko muso, i kan'i sen kɛ ka dugukolo ta pour masiri min dogolen b'i sen na, ni cɛw ɲɛ t'a la, pour ka kan mɛn, i kana kɛ. Donc muso ka tɛgɛ fara bɛ sutura walicɛw kana ye, ka sen fara sutura walicɛw kana ye, wajibi de don a kan. Bon, ko mɔgɔ mɔgɔ dɔw de dɛ, ojuratɔ de, mais a tɛ sali, silamɛw kan ka hinɛ la wa? Bon, ni hari kafiri de don, mais a ta tɛ, a tɛ silamɛw kɛlɛ. Mɔgɔ minnu bɛ silamɛw kɛlɛ, a t'u dɛmɛ, a ma silamɛ bɔ a ka so kɔnɔ. Ala ko la yanhakum Allahu anni alladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ala ko ne Ala t'aw bali, kafiri min m'aw kɛlɛ, kafiri min b'aw ma labɔ aw ka so kɔnɔ, ne Ala t'aw bali a ka ɲuman kɛ o ye. N t'a bali a ka tilenya kɛ ka t'aw ma, n t'aw bali a ka ɲuman kɛ o ye. Ni kafiri don, kafiri min don, kɛlɛ tɛ an n'a cɛ, a ka tɔɔrɔ masa ma, fantan de don, se t'a ye, an bɛ ɲuman k'a ye, baasi t'a la. Sini subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.